kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema Malion Lumière TV maaw kungan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kungan ko ba fɛn bɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV. Groupe Lumière aw de y'a dayɛlɛ. Lumière TV a wulila deliko la. Lumière TV kanu balunga uteke au jugu sawo ye abada. Aw bisimila Lumière TV sanfɛ walasa k'aw kunnafoni bamanan ka kuma do ko manifin kunnafoni ko ɲuman k'i kɔnɔbara bi fa ka sɔrɔ fɛn bɛ bila kɔnɔ hakili ka fa kama ani faamuyali ɲuman sɔrɔ cogo kama o de kama kɔnɔbara a bi fa ka sɔrɔ fɛn bɛ bila kɔnɔ bi kunnafoni an b'a daminɛ min ye o de ye an ka EDMSA o tɛ an ka jamana ye i n'a fɔ a énergie di yɔrɔba ye sa wa n'i y'a ta k'a lajɛ a jirala k'a fɔ ko a ka yɔrɔ dɔ bɛ yen sa n'a fɔ a ma ko poste stratégique n'o filɛ ni Manatalikaw fɛ yen nɔ tasuma kɔni urula o la o kɛra gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin an ka ni cakɛdaba in ma n'o ye EDMSA énergie du Mali ye n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ don min ma ko le 23 février 2026 tasuma kɔni o wulila ka yɔrɔ caman jeni heure 3 a kɔnɔna na wa a jirala fana k'a fɔ ko nin min filɛ nin ka kɛ nin ye ko nin ye gɛlɛyaba ye EDMSA kɔni ka ɲɛsin a ma wa gɛlɛya ninnu kɔni k'a ye dɛgɛba de lase EDMSA ma wa wulikajɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ min bɛ se k'a to nin ko ninnu ɲɔgɔnna kɔni wɛrɛ kana kɛ bilen an ka énergie du Mali o installation ninnu kɔni na n'i ye ta k'a lajɛ kuranko gɛlɛya bɛ maliyɛnw na tɔɔrɔ bɛ maliyɛnw ka ɲani b'u kan dibi b'u kan wa funteni fana b'u kan n'a fɔra ko EDM ka yɔrɔ fana bɛ jeni tuguni ka fara kan o kuma ka ca kojugu o de la directeur général kɔni y'a jira k'a fɔ ko n'Ala ka jɛ ye ko wulikajɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka taa fara a ka ministre la min bɛ se k'a to lafiya kɔni bɛ se ka ɲini cogoya min na ka na se EDM ka nin wulikajɔ n'a ka installation k'u bali tuguni tasuma kana olu la bilen. Hali sisan bamananw ko u ka kuma na ko fɛn bilenman mana maa min fa ko n'i ye fulan bilentigi natɔ ye k'i na sira bila u ɲɛ koyi n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ fɛn ma ko lutte contre le terrorisme o tɛ maa jugu ninnu sa an ka finitigiw kɔni ye wulikajɔ kɛ Zancɛbugu o fanfɛla la ka gosili kɛ ka ɲɛsin u ma min bɛ se k'a to o bɛ se k'a to malidenw bɛ lafiya wulikajɔ ni baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra la 23 février 2026 n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ don min yɔrɔ min ma ko Buguni o fana fanfɛla la wulikajɔ fana kɛra yen nɔ ka groupe terroriste an b'a wele dakuɲɛ na ko Gata kɔni ko u mɔgɔ sa yen fana wa wulikajɔ ni baara kɔni bɛ ka kɛ an ka finitigiw fɛ u b'a fɔ fɛn min ma ko mission de surveillance o kɔni bi baaraw la su ani tile min bɛ se ka to kisili kɔni bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin fasodenw ma min bɛ se ka to fana malidenw bɛ se ka lafiya u sigiyɔrɔ la u bɛ se ka taa ka segin kɛ u bɛ se ka commerce kɛ u bɛ se ka bagan mara kɛ u bɛ se ka mun kɛ u bɛ se ka baara kɛ baara bɛ se ka to u bɛ balo cogo ɲuman na wa u n'u bololafɛnw bɛ se ka lakana cogo min na an ka finitigiw ka wulikajɔ n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ o ma su ani tile an b'a fɔ n ko Alahu Taala ka baara nɔgɔya ye chef d'état-major général des armées fana b'a jira ko malidenw bɛɛ lajɛlen ka kan tigɛ ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ ko n'an sɔnna an bɛ se awɔ chef d'état-major général des armées ko ten ko n'an sɔnna k'an bɛ se n'an y'an tigɛ ɲɔgɔn ma ka kunnafoni jɛlen di finitigiw ma wulikajɔ min na k'u dɛmɛ o la ka hakilina ɲuman d'u ma k'u bilasira k'u la encourager siga foyi t'a la victoire finale o bi sɔrɔ. Bamananw ko u ka kuma na ko n'i y'a mɛn ko n'an dɛmɛ ka wara la o k'a sɔrɔ a kuyanfan b'i bolo sinon maa si ti a kuyanfan tɛ bolo k'o bɛ taa gulo a kunkolo yanfan na parce que wara yɔrɔ min ka jugu n'a bɛɛ o y'a da yanfan ye. N'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma sa ko tribunal militaire de Bamako o tɛ an ka finitigiw ka i n'a fɔ kiirisoba min bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan wa. E ko ko dɔw kɔni kun jɔlen bɛ a ɲɛma dossier 2 u kɔni kun bɛ ka juger yɔrɔ in na sa a ko baara n'a fɛn bɛɛ kɛra le mardi 24 février 2026 n'i y'a ta k'a lajɛ tribunal militaire de Bamako olu kɔni u ye dossier dɔ jouer sa dossier min kɔnɔ kamalen dɔ kɔni y'a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ ko in n'a bɛ fɔ a ma ko soldat première classe Misilime Touré a turalaka in de sa o de kɛra baara ye n'a y'a sɔrɔ ni kun kɛra Mayiga Kulubali o kun bɛ ɲɛ a fɔcogo kun bɛ ɲɛ n bolo kosɛbɛ mais a turaya in sa i b'a sɔrɔ o filila jamu na n'i y'a ta k'a lajɛ nin cɛ in kɔni ne kamalen don a kɔni e ko ko a ma ye ko la ko min tɛ ko kɛta ye wa a bɛ i n'a fɔ compagnie na compagnie min wele ko 234 i n'a fɔ compagnie 240
plutôt compagnie quand même fla ani bisaba ani nani akoni bo au-delà kamalen koni anana donc a fo ko tien la ka ayera na fo détournement de munitions de guerre o te fenore ko anga malfatigu e ka wulika jonu ka bara be ka ke nyema fe ka malfa sanga danga malfatigu ma e ko nin kamale maye o ferali la wa animu ye complusier e ko o manini ka ula kodon ka soro ko u juger kamale ngoni ale yere koni a dona fana ka foko tien la anoba ala o de kama kaso sansaba kaso prison ferme o koni olu de latigani kamelen ye koy anga justice fe mi tribunal militaire ye ka dira ka foka abina sansaba ke kaso la wa foitini ke ni jamana den juguya ni hakili juguya ni ngania juguya kanyesi yarama sabla nat ka famu ka fo koni ngulika jonne boka bimbe ake anga faso ba mali banye ma fe mi se ka to faso don bi se ka la kana chogomna o ka lafia bi se ka ke chogomna o bi se ka do dakale so ka bola kale so chogomna nat se ka famu ko do bi se ka soro ko bi angani manyuma ko mission no fana taka bla ma woro ko boloka ka tu fere ko war ke bitla ko dum non ni bisoro may gala kado biya kulballa kado fulle bisoro to inna saw plutôt jamu inna saw neda alade ambeta farikolo nyenaje o bunankunga nantara élection du nouveau bureau d'un nouveau comité exécutif fixé au 16 avril prochain aywa ko anga fema foot no ode anga fédération baye mimi nyesi anga ballon tanko belejelema ko nala ka je ko a comité exécutif bureau ko da ko bina sigi 16 avril ambi kalo jumenela février donc mars avril kalo kale ne ba anache donc ni yata kala je wuli ga joni baraw ko ni o damina sa bon kunga bon senga ne de bise ne de ba ne do etanye don ne de bise ne de saka ke donc ko ndamina na ko moru yere fenna la fiani wati labanuna kuna foni boni ya dira ka foko le processus de renouvellement du comité exécutif o koni damna hanga fema futu o konnana wuliga doni baro be ka kamin be sekato lisu be sekalna ujira ko chena kan yarati dedo woni chedo daw kantu ke candidat ni ko inasa wala sa olu fana ga senga comité exécutif ya nyuma ya nyini mi sekato ona foni kone obiseka soro chogamna ni ko ngoni belege takala da fo yoram na ko le femi na ko le secrétaire général Sidi Bakay Magasa ale koni aya annoncé ka dira ka fo ko nala sona mako élection de nouveau bureau ko obinake wa comité exécutif kura koni ko o koni bina a bureau bina signala sona le 16 avril 2026 sanno o chesa ko ma o ma be kay de va faire que kanda va faire ka ni kibise ko ballon tanko nyeno boli ka hakilla bila a famille bila a kodon bila kiki labensa wala sa ikanyini ndizera ka ke saraba taba ni ko ina anga jamana mabo volontan ko srafe alisa meto na maliba konana ambita l'UNPC konana l'UNPC directeur kura ka nana ka ko véhicule ta ani wolonvla mumbe no ko olubi retraite la de pala kandani malite na mame folo ko adama dem bi retraite la mumbil min babolo ka boli fana ka jamana ka cike nay ko fana bi retraite la malinde la obike odela niata kalaje l'UNPS ukanyema bakura minbia ankuna bisa ale koni ya jira ka foko hey mawo mabeke eretara précisément retraite la ni Mali e ka mobilier ko o Mali faso de un ka contribuer ya sanka di l'UNPS ma barakanai kiga segenai wa ku segera kana ku ye dentano véhicule dentano wala no mobile dentano wala so o mobile dentano wala ko mobile dentano kelen bala ka kan ko sobe ko pour l'info tout là o ba jira ka foko directeur jobe ni kala ina koy wa nimbike l'UNPC tade dona yoro be Mali kono ko Mali chakero do ibita soro nimi bitare tetla alu mombilla jago atare tetla anofe ça c'est le Mali, c'est ça le Mali ko faso don kanga lafia ko Mali don ko kana toro ko Mali ko na nyani menimi bita retraite la ba fo ka taka faso tatoi fato ta yika chike ola kito faso ka bara la iti faso ka bara fana kia chike ola wa chambe bita soro bureau parallèle ou bureau parallèle munisiki kuto l'UNPC bara la donc ndu tare retraite la sa uta o bureau bara kesa anoka chi wara ukeni mgo ka mobilier anga war misa fara nyoga mobile ko ka kika nasana sugula la kankishi ni ata wala be kuna fonu mun groupe lumière yo fara nyonga kuda awma oye ni rédaction ka wuliga jo Amadou Sala Touré ka korobora kambamana kan ndanyena o groupe lumière tay mais ndamanye we anga korobora kambamana kan famille baliade oye
donc aw bi haktu ka an fe wala an ga partenaire ko fo Fatma Tanyan Batuli Bintanyan na dogoni na balma muso na balma ni asinjo ulu ko ni bala ka 25,000 kiti di à travers le Mali. Mamutu Traoré yere électronique ko nana ka fo ka wali nyuman do ale na ka chaki ñoxon belejeli katla ka foli ani ngania nyuma ka ta ka da na foji Ange le sel ale ko ni dem seni do Gabriel Traoré na ka maw ulu ko ni bulga joni barawla membi se ka toko uka na foji ko ni no ye jem ani Tamare ani Dableni ani Nyamaku ko be fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ ji ye kelen-kelen a d'a ma ko n'Ala sɔnna ma fana an ka plateau sanfɛ an bɛna to ka dɔw sigi ka to ka an den k'u min ni sunkalo tɛmɛna comme sisan sunkalo ko bɛ senna sa ni sunkalo tɛmɛna n'Ala sɔnna an bɛna to ka dɔɔni min o la aw bɛna to ka ye JM donc ni ne ye kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan d'aw ma cɛ dɔ Dawuti kun bɛ kamara la Amadu Sala to ye kuma baara kun bɛ n bolo ni kuma ɲɛna groupe Lumière ta ɲɛna kuma ma ɲɛ Amadu Sala ka bamanankan kɔrɔbɔrɔkan de don. Salam alaikum, c'est moi Princesse Seida Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako Che ani Muso Demsen, groupe Lumière TV, Audi Adaye, Anyamoroba, Oye Tonton Amadou Sala Touré. Malide Nuyo, Anga Benkelema, Angambolo Dinyogama, Kanfaso Malibo Norola, Koraya Akili, Koraya Manake Jawili, Koraya Manake Jawili, Demiseni Akili Mane Bolaji. Antigi ban faminu kani olu kɛra faso cibaga ye tun o b'anw sira anw denmisɛnw jigi bi tiɲɛ komi ti kɛ komi ti fɔ komi ti ye tiɲɛ kɔnɔ anw bi ko bɛɛ danni ye bi anw ka Maliba in kɔnɔ. Europe Malion Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni ala ni ko information yɛrɛ i ko Lumière TV ni ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV ni ko kodumaw jamana kunkan ko ba fɛ bɛ dugu in kɔnɔ ni bɛ fɛ ko balimakɛw n balimamuso électronique de jɔrɔ bi aw la o banna pewu walima sɔgɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi Che Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique Che Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique Che Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ n balimaw nin ye dabileni de ye an DCL an nana ka dabileni dilan sunkalo ɲɛkɔrɔla la mɔgɔ min mago b'a la dabileni bɛ yen 100% naturel an ka yiridenw ba yɛlɛmalen don produit foyi t'a la dabileni dun filɛ a nafa ka bon a dabileni nama b'an bolo produit foyi t'a la dabileni dun filɛ a nafa tɛ fɔ ka ban a ka ɲi mɔgɔ joli ma a ka ɲi cœur ma a bɛ fɛn caman kɛ mɔgɔ la sisan komi an donnen sunkalo fɛ ni sunna i b'i ka sun tigɛ n'a ye lafiya kɔnɔ produit foyi t'a la an ka yiriden bayɛlɛmanen don a ɲamaku bɛ yen a zira bɛ yen fɛn caman produit foyi t'a la mun bɛ mɔgɔ k'a fɔ ko bɛ kɔlɔlɔ lase mɔgɔ ma i dan ka bila sumaya la a banna n'i ka suntigɛ sera i b'a ta ka min lafiya kɔnɔ an sɔrɔ bɛ bɛn Balabugu Pauline du Savoir kɛrɛfɛ ni mɔgɔ min mago b'a la a bɛ sɔrɔ Mali fan 14 bɛɛ a bɛ sɔrɔ dépôt la Mali commune bɛɛ la an bɛ taa bila dépositaire bolo ni mɔgɔ wala i bɛ weleli kɛ numéro la téléphone sira mun ye 77 45 20 35 n y'o wele dɔrɔn wala an bɛ livraison kɛ ka bila ka taa a bɛ sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ a ɲamaku bɛ a tomi bɛ Tamare fana bɛ yen ɲagami foyi t'a la 100% naturel an b'a ɲini fɛ hali n'a mago b'a la a ka mariage la wala sunatigɛw la a
a bɛ commande don dɔrɔn an b'a dilan sanuya la ka taa d'a ma 100% naturel. Balimakɛw n balimamuso électronique de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sɔgɔnɔminɛnw misirikɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi Che Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra Memo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique Che Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique Che Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ Batuli Ɲan Fatumata Ɲan Batuli an ni aw an bi jɛ an ka dɔɔni lamɛn ɲɔgɔn fɛ Binta Ɲan nɔ ale kɔni ye o dili Batuli Ɲan ye dili daminɛ no o ye sunkalo i n'a fɔ fɛnw ye kiti n'a bɛ fɔ a ma ko dumunifɛnw o ɲɔgɔnna suguya caman ka fara ɲɔgɔn kan a ba 25 Fatumata Ɲan na dɔɔni Binta Ɲan olu kɔni bɛ ka yali k'a di malidenw ma o sigida la a ko kungo na ɲɛɲɛ a lancement belebele o kɔni kɛra yɔrɔ min na sa a bɛ fɔ ma ko Bamako commune 4 commune 5 précisément Jikɔrɔni Para a kɛra o badala an ka bozo kɔni kurudilayɔrɔ o kɛrɛfɛ n'i y'a lajɛ Binta Ɲan a kɛrɛfɛ a dɔn kama Fusco ni Janaba o kun bɛ yen nɔ sa n'o o ye coordinateur belebele précisément Tulusi groupe o tɔgɔ la commune 4 kɔnɔ ka taa fara dugutigiw ka coordinateur n'o ye Taburu ye fo ka taa fara monsieur le maire ka ninnu y'a hakilina minnu fara ɲɔgɔn kan k'u di groupe lumière ka ciden ma Amadou Sala Touré an ni aw an ka jɛ an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ daminara a tɛ tile damani bɔ kosɛbɛ Batuli Ɲan y'a décidé a y'a deli ko la ka kiti 25 di Fufala kiti kelen o kelen sukaro ni malo ni tulu ko k'a di ale maliyɛn ɲɔgɔnw ma hami min b'ale la o ye de maliyɛnw ka lafiya maliyɛnw ka dususuma sɔrɔ maliyɛnw kana tɔɔrɔ foyi sɔrɔ o de y'ale Batuli hamina ko ye o de la ni ko ko wulila a bɛ se ka min kɛ a b'o kɛ ni hivernage wulila a bɛ se ka yɔrɔ minnu nettoyer ka ɲaman cɛ a b'olu kɛ ni baarada wulila a bɛ se ka minnu installer ka formation kɛ ka baara di minnu ma a b'o fana kɛ o n'a ɲɔgɔnna caman an bɛ wagati min na bi o ye sunkalo ta ye bɛɛ b'a dɔn n'i ko sunkalo f'aw ka hinɛ ɲɔgɔn na kalo min don a man nɔgɔn Ala yɛrɛ ko ni ale ye se k'i ye i ka hinɛ se tɛ minnu ye an b'a la deli Ala ka n'o hinɛ in ban Mali jamana kɔnɔla la hali bi an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ se bɛ mɔgɔ mɔgɔ ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan mɔgɔ mɔgɔ ni se kɛra hali malo poti ɲɛ 1 de i k'a di mɔgɔw ma a dɛsɛ bɛ mɔgɔw la an bɛ wagati min na a man nɔgɔn mais n'an ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ jamana in bɛ diya don don jamana in bɛ basigi don don hali bi an bɛ Ala deli Ala ka bɛn nati jamana in kɔnɔ malidenw Ala k'an kan bɛn n'an ma bɛn foyi tɛ ɲɛnabɔ n'an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana in tɛ se ka dilan an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se hakilina la o min bɛ se fangala baara la o nafolo bɛ min bolo an ka jɛ an k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka Mali bila fɛn bɛɛ sanfɛ an ka kɛlɛmisɛnw ko fɛn fɛn bɛ an k'a bɛɛ bila an k'an kɔfilɛ jamana in na an ɲa bɛ jamanaba fɛn fɛn na Chine Amérique u bɛɛ tɛmɛna gɛlɛya dɔ de fɛ mais mun y'a sabati tant que mɔgɔw ma fara ɲɔgɔn kan ka hakilina ɲumanw fara ɲɔgɔn kan ka fanga fara ɲɔgɔn kan ka se fara ɲɔgɔn kan jamana tɛ diya an bɛ Ala deli o hakili ɲuman Ala k'a di maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma sunkalo daminɛla hɛrɛ la Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la Ala ka san wɛrɛ ta fana yira an na san wɛrɛ an ka se ka ko wɛrɛ kɛ min tɛ nin si ye ka si ni kɛnɛya di Batuli yɛrɛ ma a ye fɛn min damina jamana in kɔnɔ n'a bɛ san caman caman bɔ n'o ye ka hinɛ jamana kɔnɔdenw na Ala k'a ta fanga d'a ma Ala k'a se d'a ma ka nafolo d'a ma ka kɛnɛya d'a ma ka si d'a ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo a kɛtɔ bɛ kuma ka sala Mamadu wallahi Ala ye mɔgɔ dɔw ci bɛɛ ma
bi Mali kɔnɔ n'o cidenw bɛ compter ni Fatumata Batuliɲani ma kɛ fɔlɔ ye a tɛ kɛ laban ye. Parce que a tɛ mɔgɔ ka baara la, a bɛ Ala ka baara de la. Ni hinɛna Ala ka danfɛnw na, Ala bɛ hinɛ i la. Fatumata Batuliɲani nana ka hinɛ Ala ka danfɛnw de la. Ko kɔngɔ kana minɛ, minɔgɔ kana minɛ, banabagatɔw ka furakɛ, dɛsɛbaatɔw ka dɛmɛ, muso cɛsabagatɔw ka don olu jigi kɔrɔ. O kuma a bɛ fɛn mun wɛrɛ ka k'a ye, k'a ɲɛnama don alijinɛ la, n'an bɛ se an bɛ kɔlɔsi ta Ala k'o k'a ye. Fatumata Batuliɲani folen kɔfɛ a ka nin baaraba in na, n bɛ foli belebele di n'i ko ko Asimi i ko k'a ka gouvernement fana tɛ se ka kɛ ni ɲɛmɔgɔ t'a la, f'a ka fɔ ko nin de ye ministre ye, premier ministre ye. Ni premier ministre bɛ Fatumata Batuliɲani na, c'est Binta Ɲani Madame Touré, vice-présidente. Kɔrɔmuso sigira yɔrɔ o yɔrɔ a ko ko k'i lafiya k'ale bɛ tile kɔrɔla kun. Kɔrɔmuso jɛra yɔrɔ min na a ko k'o ka to jɛya kɔnɔ k'ale bɛ nɔgɔ kun. A donna bɔgɔ la a nɔfɛ, a donna dibi la a nɔfɛ, a donna tɔɔrɔ la a nɔfɛ. Donc kuma dɔw bɛ yen a fɔyɔrɔ de b'a la, tuma de b'a la, kɛ wagati de b'a la. Donc Fatumata Batuliɲani ani Binta Ɲani Ala de b'aw sara. Waleya min b'ala ka kɛ bi wulada in na, waleya sahalenba don, sabu ka d'a kan a bɛ ka kɛ sunkalo hukumu kɔnɔna na. Sunkalo an fɛ, sunkalo ye taasibila kalo ye, ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don, donc ani ka ɲɔgɔn tɔbɔtɔ o kalo de don. Ni madame la présidente ale ye miiriya ta k'anw ka commune sɛgɛrɛ yan, an b'a fɔ ko Tare, o jala an ye. An b'a ɲini fɛnɛ nin waleya ninnu a ka caya, a ka se ka an ka commune bɛɛ lajɛlen sɔrɔ, o y'an ka laɲini. Commune nin aw ma ko dogo anw na don kelen, o tuma ni mɔgɔ min ye ko mɔgɔ min tɛ ɲuman dɔn o t'a ye Ala ka masaya don. Aw ye fɛn caman kɛ commune nin ye sa, o tuma commune nin ɲɛmɔgɔw aw bɛ ko o ko la n'aw y'an wele siɲɛ 100 an b'a ka wele jaabi siɲɛ 100. K'a ɲini Ala fɛ ni ɲɔgɔnna kɛnɛ ni jamana in mɔgɔ bɛ fɛn na bi ne badenw ni don, Ala ye bolomani da 5 don nka a bɛɛ n'a kundama hakɛ, sɔrɔw ma kɛ kelen ye, kow ma kɛ kelen ye. Ni Ala ye mɔgɔ min fanga dɔɔni d'i ma k'i bɛ se ka fɛn dɔ sama ka se i kɔmɔgɔ dɔ ma, ni miiri ser'o ma k'o baara kɛ siɲɛ 1 tɛ 2 tɛ 3 tɛ, an b'a fɔ o tigi ye ko ani min ka kan Ala k'o k'a ye, ani min ka kan Ala k'o k'a ye. Ala ka nin kɛ dalu ye k'an ka jamana in k'a kolo suma, Ala ka nin kɛ dalu ye ka don jamana in n'a juguw cɛ. Nin kɛlen a tigɛ musaka tɛ dɛ, a musaka bɔbagaw Ala ka n'a ta yɔrɔ lankolon to, Ala ka n'a ta yɔrɔ lankolon to. An badenw an ka hinɛ ɲɔgɔn na, an ka hinɛ ɲɔgɔn na. An b'o de ɲini Ala fɛ sunkaloba min an donn'a kɔnɔ hɛrɛ la, Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la. A kɛnɛya, a limaniya, a garisɛgɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ye. Ni nana bɛn min sɔrɔ Tunisi kɔnɔ, Ala ka dɔ fara o kan. Ni nana kɛnɛya min sɔrɔ Tunisi kɔnɔ, Ala ka dɔ fara o kan. A nana garisɛgɛ min sɔrɔ yen, Ala k'o sankɔrɔta, Ala k'o kɛ Ala ka alaya kama, Ala k'o k'a ka ciba ɲuman in kanu kosɔn sallahu rasul. Lumière TV ma koti sa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaude ma Poro Malion Lumière TV ma kunga mbora tuguni ala ni ko information yɛrɛ i ko Lumière TV ni ko farikolo ɲanajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV ni ko kodumaw jamana kunga ko ba fɛ bɛ dugu in kɔnɔ ni bɛ fɛ ko information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV. Groupe Lumière aw de y'a dayɛlɛ. Lumière TV a wulila deliko la. Lumière TV kanu b'alu nka o tɛ kɛ aw jugu sago ye abada.